kunnafoni lajɛbagaw an b'aw fɔ k'aw wale ɲuman dɔn aw minnu b'aw ta aw sigiyɔrɔ la k'an lajɛ ayiwa an ka foli belebelebaw y'an faw an baw kɔrɔw dɔgɔw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an y'o de fɔ yɛlɛ kɔni o tɛ k'aw nɛgɛ dɛ a tan k'an ka ni émission mandi bɛ yan yɛlɛ waati bon i b'a dɔn dɔ bɛ yan nɔ u ɲuman na ko arasa n'i tɛ fatɔ ye i ye mun ye ne kɔni t'a la dɛ dɔ kɔni bɛ yan nɔ ne t'a dɔn n'a kunkolo kɔni ka kɛnɛ dɛ ne kɔni bɛ ala bolo yan nɔ ani ce tɔnɔ arasa Ni ce kan mɛmi alhamdulillah bɛ ka yɛlɛ mun ne kɛra sa no ye kuma min fɔ n bɛ ka yɛlɛ o de la an ye mun fɔ e ko arasa ko ni fatɔ tɛ ko mun don ne yɛrɛ t'a dɔn bon anw tɛ fatɔ ye ye mun ye non n'an ye dugawu k'i ye dɔrɔn a bɛ jaabi o de y'an kunsigi janya donc dɔ don de y'aw kunsigi janya ta tellement que an bɛ dugawu kɛ ok problème t'a la voilà aw yɛrɛ bɔra ka ye sisan a bɛna présenter pour que aw bɛ faamuyali sɔrɔ a ka kow tagabolo la tɔnɔ arasa ne b'a fɔ ko tɔnɔ arasa e b'o laminɛ ne b'o laminɛ kɛ mais tonton de ne petit i t'o laminɛ non ne se k'o ye ne tulo t'o la yɛrɛ ne tulo t'o mɛn ok tonton arasa voilà tɔgɔ duman jamu duman ne tɔgɔ Jigi Daɲogo Jigi Daɲogo oui ok mais ne bɛ tɔgɔ wɛrɛ de la min ni Jigi Daɲogo tɛ kelen ye dɛ bon mɔgɔ bɛ n dɔn min na o ye Fakuru de ye Fakuru mun nana ni Fakuru in ye bon Fakuru in nasira kelen dɔrɔn de don fɛn min kɛra sababu ye n yɛrɛ k'a dan yɛrɛ la o fɛnɛ kun bɛ ok Fakuru in a sɔrɔla an ka soirée dɔ de fɛ an delila ka soirée traditionnelle dɔ kɛ ko bɛɛ ka tɔgɔ da i yɛrɛ la dɔw tɔgɔ kun ye bɔrɔkolo lanpankolo valise kun karilen donc ne ko non ne tɔgɔ ko Fakuru an y'o da an tɛmɛna bon n nana don comédie kɔnɔ tuma min na tɔgɔ wɛrɛ tun bɛ n na mɔgɔw tun bɛ n wele Buwa o kɔni n bɛ wele so o la dɔw tun b'a fɔ Buwa fitini bon n ye n t'o la n tun bɛ fɛ ka kɛ dɔ ka junior fɛnɛ mais n y'o tigi ɲini bon ala y'a kɛ n'o tigi ma se ka ɲɔgɔn ye joona bon n ko sani n ka mɔgɔ wɛrɛ ɲini ko n bɛ k'o ka junior ye o est ce que n tɛ kɛ n yɛrɛ ye wa o parce que n'o danna yɔrɔ min na ne yɛrɛ bɛ dan ye ou bien ne tɛ s'o ma o donc ne kɛra n yɛrɛ n mako bɛ min na n bɛ fɛ ka tɛmɛ ka taa yɔrɔ min na n bɛ se yen donc ko bon ne tɛ kɛ mɔgɔ si ye n bɛ kɛ n yɛrɛ Fakuru donc Fakuru nacogo filɛ i tun b'a fɔ ne yɛrɛ tun bɛna fɛ n ko junior ko in tɛ koba ye dɛ k'i yɛrɛ ko walita ɲuman i ta koloni ka ɲi n'o ye dɛ voilà o minɛ ten tɔ n ko ne kɛra n yɛrɛ alhamdulilayi a banna Fakuru e yɛrɛ donna baara in kɔnɔ ni a san joli ye bon ne bɛ baara in kɔnɔ bi a bɛ san tan ni kelen a b'o bɔ tiɲɛ tɛ o ka kɔrɔ ni e yɛrɛ e bɛ se ka kɛ cogo di ne ba bi ko ma bila n ka ye dugukolo ma ne furu fɔlɔ ye ayi ɲɔbilen kɔngɔ de kɛra i ɲɛna ok san tan mais e ye formation suit c'est comme INA ou bien conservatoire non ma deli ka conservatoire kɛ ma INA kɛ i ma INA kɛ mais pour que e m'o dɔn ɲɛɲini bon diɲɛ kɔnɔ ko bɛɛ ye sababu ye o ye tiɲɛ ye ala y'i da min kama i tɛ taa k'o to i tɛ taa k'o to n'ala y'i da k'i bɛ kɛ min ye i bɛ k'o ye o ye tiɲɛ ye n'a kun fɔra ko ne yɛrɛ bɛ kɛ comédien ye ne tun b'a fɔ nkalon don parce que o yɛrɛ tun tɛ ne ka hakilina yɛrɛ ne yɛrɛ ka vision yɛrɛ tun tɛ comédie ye d'accord parce que ne yɛrɛ min filɛ nin ye kuma kun ka gɛlɛn ne ma kojugu non ne tun tɛ kuma yɛrɛ ne bɛ sigi cogo min na n bɛ wuli ten ni kuma sera n na n bɛ kuma n bɛ yɛlɛ n sigi ten dɔrɔn a bana kɔni ta ye yɛlɛ n tɛ kuma ok mais ni ala ko i bɛ kɛ min ye i bɛ k'o ye i bɛ k'o ye sinon INA ko in fɔra n ɲɛna conservatoire ko fɔra n ɲɛna d'accord mais komi mɔgɔkɔrɔbaw bɛ yen n ko vraiment hali n'i ma se ka don ka cours suit olu minnu b'a dɔn i bɛ gɛrɛ olu la minnu b'i jɛ i bɛ fɛ ka min dɔn olu k'o f'i ɲɛna théorie fara pratique kan i ka se k'o dɔn donc n kɔni gɛrɛla cɛkɔrɔba caman na ani musokɔrɔba caman i ye compétence sɔrɔ voilà pour que minnu kɔni bɛ n san cɛ n kɔrɔw minnu donna a la ɲɛ n b'a dɔn u b'a la ɲɛ u bɛ baara in dɔn ka tɛmɛ n kan donc n gɛrɛl'u bɛɛ la pour que ka se ka fɛn caman dɔn d'accord faamuyali sɔrɔ l'o la Fakuru an bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ ma dɔɔni tɛngu i la n'a tɛ k'i ma baasi ye ayi baasi t'a la ok Fakuru
maliyɛnw yɛrɛ ɲuman na u bɛ kuma dɔ fɔ mais ne bɛ fɛ e de ka kuma in jaabi di ne ma ko n'i ye u y'i ye ko e tɛ dɔwɛrɛ ye yɛlɛ ko nin la ko mana ko ne ko e yɛrɛ bɛ kuma in ta i b'a bila minɛn jumɛn kɔnɔ bon ne bɛ kuma in ta k'a bila minɛn min kɔnɔ o ye faamuya minɛ ye d'accord mɔgɔ i ma diɲɛ ko o ko faamu i t'a kɛ ko sɛbɛlama ye kelen mɔgɔ i ma diɲɛ fɛn fɛn kanu o tɛ ko sɛbɛlama y'i bolo f'i ka fɛn kanu fɔlɔ o de b'a to i bɛ sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ valeur min b'a la baaralankolon tɛ yen mɔgɔlankolon de bɛ yen karisa donna nin baara la a kɛra maalankolon ye ayi malankoloya kun b'a la a kun t'a dɔn de ou bien malankoloya nege de kun b'a la a m'a sira sɔrɔ sisan de a y'a sira sɔrɔ sinon comédie ni malankoloya cɛ ka jan ani mɔgɔlankoloya o cɛ ka jan i bɛ comédie kɛ a t'i bali ka diɲɛ mɔgɔya fan si la fo n'i yɛrɛ ko n t'i fɛ ka mɔgɔya yɛrɛ kɛ bon olu mɔgɔ minnu b'o fɔ ne b'a kɛ faamuyabaliya de sinon n'i y'a faamu dɔnni bɛ fɔ bɛɛ ma o diɲɛ baara o baara n'i y'a daminɛ n'i tɛ ka fɛn sɔrɔ a la dɔ bɛ f'i ma a la hali n'i kɛra président ye n'i tɛ ka sara ɲɛnama sɔrɔ ka ɲɛ dɔ bɛ f'i ma a la ko nin ka président ya yɛrɛ kɔni kɛra tɔ k'a jɛ mais n'a sɔrɔ fɛn b'i bolo comédie la est ce que a bɛ fɔ ko maalankolon don mais fɛn t'i min bolo a bɛ fɔ o de ma ko ye maalankolon mais fɛn bɛ min bolo o ka mɔgɔlankoloya i t'o mɛn maa si da bɛɛ b'a fɔ nin ye maa ɲɛnama ye sa cɛ a bɛ maa bonya a bɛ nin kɛ tan a bɛ nin di maaw ma n'o se tɛ anw ye k'a di min ma o tɛna fɔ k'anw fana ye maalankolon ye bon e ka nin ka wari dɔ d'e ma sisan 50 000 o wari tɛ ne bolo ne yɛrɛ bɛ ka n débrouiller ne mako b'o 50 000 la dɔ bɛ yen comédien dɔ bɛ yen u bɛ to ka 100 000 d'e ma est ce que e bɛ se k'o ka mɔgɔlankoloya fɔ voilà donc ne ta de bɛ fɔ parce que ne tɛ fɛn di fɛn tɛ ne bolo fɔlɔ o ye ala ka latigɛ ye maa dɔ bɛ yen nɔ i bɛ don baara kɔnɔ a bɛ se a ka baara la mais a tɛ fɛn sɔrɔ sɔrɔ ye ala ta ye i b'a fɔ tɔgɔ fana ye ala ta ye mɔgɔ min ka d'a ye a b'a d'a ma maa min man d'a ye a b'a minɛ a la mais n'i ye diɲɛ baara o baara kɔni minɛ ni sɛbɛn n kɔni bɛ min dɔn ala b'i dɛmɛ o la don dɔ la hali n'a kɛra i b'a sɔrɔ bi sini ka sa ala b'o kɛ ne se wara i ka nin kuma in na sinon ne kun dabali banna dɛ e k'a fɔ dɔrɔn i bɛ théâtre kɛ ou bien ko i ye humoriste ye o bɛna mun fɔ ko mɔgɔlankolon ne ko a ye sabali n ko baaralankolon tɛ mɔgɔlankolon ayi o fɔra an bɛɛ ma o a banna sigida la bɛɛ y'a fɔ a bɛ kɛ cogo di teriw y'a fɔ sigiɲɔgɔnw b'a fɔ mais Fakuru n'an ye a ta k'a lajɛ sisan humour a nɛni de cayalen don sisan fɔlɔ i ni mɔgɔkɔrɔbaw b'aw sigi aw bɛ humour lajɛ ɲɔgɔn fɛ fo k'a ban mais bi an bɛ yɔrɔ min na i komi bi denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba tɛ se ka sigi ka humour lajɛ ɲɔgɔn fɛ effectivement tiɲɛ don mais mun nana ni o ye bon kuma in ni ɲininkali in diyara ne ye kojugu kojugu parce que humour filɛ nin ye mɔgɔw ma fɛn dɔ faamuya a kɔnɔna la an kɔrɔw bɛ yen n bɛ hakɛto ɲini ko u fɛ humour ye ne kɔni humour ka fɛn min ye don naturel don fɔlɔ sani n ka don a kɔnɔ don naturel don ala yɛrɛ dɔw da n'i y'u ye dɔrɔn n'u kumana dɔrɔn i bɛ yɛlɛ humour ye don naturel ye humour filɛ a bɛ se ka kalan n m'a fɔ a tɛ se ka kalan mais humour bɛ se ka kalan fo ka s'a la mais ne yɛrɛ min filɛ nin ye mɔgɔ ma ne kalan humour la ayi n ye comédie dɔn mais humour kɔnɔ bon mɔgɔ caman bɛ don humour la u t'a ɲɛɲini k'a dɔn caman b'a fɔ ko catiri kɔnɔna la ko fɛn bɛɛ dagalen don ko humour kɔnɔna la fana ko fɛn bɛɛ dagalen don i kɔni ka mɔgɔw layɛlɛ dɔrɔn or fɛn dɔw bɛ yen normal la e de ye exemplaire ye mɔgɔ de kan k'e lajɛ ko ɲɛnamaw la fɔlɔ k'o kɛ n'e kɛra humoriste ye i bɛ ka nɛni kɛ i bɛ ka dɔgɔyama kɛ i bɛ don jama la i b'a fɔ denmisɛnninw e ka d'u ye i mana bɔ yɔrɔ o yɔrɔ denmisɛnninw bɛ bɔ yen bon e bɛ nɛni min fɔ ni denmisɛnninw y'a ta ka to k'a fɔ est ce que a bɛ se ka fɔ olu ma k'olu k'a dabila olu y'a ye e de la i bɛ ka denmisɛnninw kalan fɛn dɔ la fɔlɔ humour bɛ se ka kɛ ka mɔgɔ layɛlɛ ka sɔrɔ nɛni ma kɛ dɔgɔyama kɛ mais u fana tɛ gɛrɛ kura minnu bɛ yen u tɛ sɔn ka gɛrɛ mɔgɔkɔrɔbaw de la ka ɲininkali kɛ
dɔw fana b'a fɔ ko humour nɛni ko baasi t'a la o ye bɛɛ n'i ka faamuya ye parce que yɔrɔ dɔw bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔkɔrɔba caman yɛrɛ y'i sara ne la k'a fɔ nin a ka mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ u bɛ nɛni kɛ dɛ u b'a kɛ tan nɔ u ko ka d'an ye kojugu u ka d'an ye yɛrɛ yɛrɛ de n'u ka fɛn min bɔ télé la f'an ka sigi k'u lajɛ ou bien n'an y'u ye téléphone kɔnɔ f'an ka jɔ k'u lajɛ mais k'u ka kuma dɔw bɛ yen k'a tɛ se ka lamɛn mɔgɔkɔrɔba fɛ ko donc ko n'i sera k'a fɔ karisa ɲɛna a k'a dabila ou bien n'a sera k'a fɔ a ka mɔgɔw ɲɛna parce que an bɛɛ de ye kelen o n'olu y'a kɛ dɔrɔn an bɛɛ de ye kelen n'a fɔra ko comédien kelen an bɛɛ ye kelen. fa kuru bolo u bɛ ka o nɛni min kɛ o munna o bɛ ka kɛ. bon ne kɔni bolo t'a dɔn de don. n t'a dɔn ne don. ne kɔni y'a ko ye o ye ne ka faamuya ye. parce que dɔ fana ko ne ma ko pour que k'i ka sanga sɔrɔ bi ko f'i ka manamanakan fɔ. voilà caman y'o fɔ ko f'i ka manamanakan fɔ. bon nin kuma in cayara dɛ. nin kuma in yɔrɔ in fɔra ne yɛrɛ. mais e yɛrɛ bɛ se ka ladilikan jumɛn fɔ u ɲɛna pour que u bɛ se ka nɛni ninnu dabila cogo min ka bɔ humour la. bon ne kɔni bɛ se ka ladilikan min fɔ o de ye u k'a jateminɛ parce que yɔrɔ bɛɛ n'a tabiya de don i bɛ jamana min na i b'o tabiya de kɛ sinon humoriste yɔrɔw bɛ jamana wɛrɛw la n'i b'olu ka fɛnw la i b'a sɔrɔ u bɛ nɛni kɛ u bɛ dɔgɔyamaw kɛ mais jamana bɛɛ n'a tabiya de don a bɛ n'a fɔ yɔrɔ bɛɛ n'a jeu don min kan ka fɔ kɔɲɔyɔrɔ la n'e taara o fɔ concert kɛyɔrɔ la mɔgɔw bɛ yɛlɛya baro ni humour min kan ka fɔ denmisɛnninw ɲɛna e taara o fɔ mɔgɔkɔrɔbaw ye olu bɛ yɛlɛya min kan ka fɔ mɔgɔkɔrɔbaw ye i nan'o fɔ denmisɛnninw ye olu bɛ yɛlɛya humour min kan ka fɔ maki kɔnɔ e nan'o fɔ kɛnɛma est ce que kelenw don bon humour bɛ taa de i bɛ yɔrɔ min na i b'o de kuma fɔ min bɛ fɔ nin yɔrɔ la n'i taara ni président y'i wele ou bien ministre y'i wele min bɛ fɔ yen fana o fana ni nin yɔrɔ tɔ fana si tɛ kelen ye donc humour bɛ taa de i mana taa yɔrɔ min na o kuma de bɛ yen i mana taa yɔrɔ min na o kuma de bɛ yen i bɛ se ka mɔgɔw humour bɛ se ka mɔgɔ layɛlɛ ka sɔrɔ i bɛ ka fɛn d'a ma conseil d'a ma o bɛ humour kɔnɔ mɔgɔ bɛ yɛlɛ yɛrɛ fo ka dɛsɛ a yɛrɛ la ka sɔrɔ i ma nɛni kɛ i m'a tigi dɔgɔya foyi a bɛ kɛ humour kɔnɔ bon nɛni ne kɔni y'a kɛ bon parce que ni dɔ y'i sigi gɛrɛn na sisan i b'i sigi gɛrɛn na a bɛ bɛɛ layɛlɛ cɛ hali ka don humour la hali ka don comédie la cɛ catiri b'i minɛ voilà i bɛ se ka mɔgɔw layɛlɛ or que ça fait deux fɛn fila de don dɔ bɛ a bɛ se ka sigi gɛrɛn na a bɛ mɔgɔ layɛlɛ ne yɛrɛ filɛ ne diminen don gɛrɛn dɔ b'an ka yɔrɔ la ne bɛ taa n sigi de denmisɛnnin dɔw kɔrɔ ne bɛ yɛlɛ kuma dɔ fo ne bɛ wuli ka taa so tellement que n kɔnɔ bɛ n dimi mais n'i ye micro d'u ma k'u ka kuma jama la fɛn fila de don kelen tɛ quoi an bɛ gɛrɛn baro ani jama public baro humour c'est à dire ninnu tɛ kelen yɛrɛ quoi fɛn fankelenw yɛrɛ tɛ min sigi gɛrɛn na ka mɔgɔ layɛlɛ ani ye humoriste ye ça fait deux ka t'i jɔ public ɲɛma ayi i tɛ se ni micro dir'i ma mais n'i y'a daminɛ e ma ye caman b'a daminɛ o tɛ avancer bon munna o tɛ avancer parce que teri minnu b'a fɔ ko karisa i bɛ se a daminɛ an b'i kɔ au début u b'i soutenir mais tagalen ɲɛfɛ chaque fois f'i ka kura de créer ɔ ni kura banna dun kɔrɔlen min b'e bolo n'o banna dun kura tɛ yen fo k'o créer bon i b'o créer cogo di f'i ka wuli de ka humour ɲɛɲini a bɛ kɛ cogo di a kan ka kɛ cogo di n'i bɛ jama la mun de kan ka fɔ mun de man ka fɔ i ka kan ni jumɛn ye bon f'i ka gɛrɛ mɔgɔkɔrɔbaw de la n'i kɔrɔkɛw la minnu b'a dɔn ye o de b'a to i bɛ dɔnniya caman sɔrɔ mais k'i sigi dɔrɔn k'i bɛ mɔgɔw layɛlɛ a bɛ taa bɛɛ sɔnni teriw bɛ wuli ko u bɛ concert dɔ organiser i yɛrɛ b'a fɔ non vraiment n sɔnna yɛrɛ n tɛ taa mɔgɔ si fɛ yen bilen alhamdulilayi mɔgɔw bɛ to ka na wari ninnu di yan nɔ non halisa bose. ok faamuyali sɔrɔ olu la merci Fakuru mais Fakuru est ce que fɔlɔ bon n kɔni a ma kɛ ɲɛna dɛ u ka fɛn dɔ bɛ yen ko éclat de rire a tun bɛ yen n b'a dɔn kojugu i b'a dɔn kojugu bon e hakili la o éclat de rire ninnu n'anw ka sisan humour ninnu différence b'u ni ɲɔgɔn cɛ. bon fɔlɔ éclat de rire ni sisan ta différence ba tɛ yen. a ba tɛ yen. différence ba tɛ yen. fitinin min bɛ e bɛ se k'o fɔ ne ɲɛna. parce que ni n ko différence ba tɛ yen a bɛɛ ye humour de ye i bɛna ka mɔgɔw layɛlɛ. bon différence kelen min bɛ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ bon fo n'a kɛra i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na nɛni ko yɔrɔ
an b'o de kɛ o yɛrɛ de y'an ka problème ba ye bi d'accord parce que ne tɛ se ka n yɛrɛ bɔ a kɔnɔ ne b'a la ni comédien fɔra yɔrɔ min na ne fana bɛ wele n'a fɔra ko humoriste ne bɛ wele bon munna ne tɛ se ka n yɛrɛ bɔ a la ko parce que ko tɔw b'a nɛni kɛ ko ne t'a kɛ non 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 an bɛɛ de ye mɔgɔ kelen o n'a fɔra ko fɛn dɔ ka di comédien ma sa ou bien humoriste ma sa i tɛna se k'i yɛrɛ bɔ a la donc ni ko fana gɛlɛyara tuma min na a dɔn k'i b'a kɔnɔ fana a bɛ se k'a gɛlɛya wuli cogo min na a b'o kɛ bon o ye ne ta ye d'accord mais différence min kɔni ne bɛ se k'a fɔ différence ba tɛ yen fo n'a kɛra an bɛ dɔgɔyama min kɛ dɔrɔn o dɔrɔn de b'an ni ɲɔgɔn cɛ sinon fɔlɔ éclaireur ni sisan ne yɛrɛ bolo a bɛɛ ye kelen d'accord ok Fakuru e yɛrɛ donna baara in na ka na se sisan ma bon bɛɛ b'a dɔn baara in daminɛ a ma nɔgɔn ne jalima i ye gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ a kɔnɔ a bɛ ka yɛlɛ fɔlɔ da sera yiri de ma sisan ok fune da sera yiri de ma sisan ni ye yiri de donc a belebeleba ne da don na bɛ kasi kana kasi fune ne yɛrɛ da don na yɛrɛ bɛ kasi ala siga t'o la yɛrɛ a bɛɛ tɛ se ka ɲɛfɔ mais bɛ dɔɔni fɔ dɔrɔn ka n da di parce que ne ko n bɛ don a bɛɛ kɔnɔ yɛrɛ bɛ kasi o ye tiɲɛ fune Fakuru sɛgɛnna dɛ wallahi cɛ in sɛgɛnna yɛrɛ ka sɔrɔ i m'a fɔ i hinɛ bɛ ka don na wa ka y'a kilasi d'a ma kilasi dɔ tɛ ɲini ka di ma kilasi ɲini ka d'a ma yanni ka kasi daminɛ ji bɛ ka ci ɲɛ kan dɔɔni fune Fakuru sɛgɛnna mais ne yɛrɛ bɛ Ala fo k'a barika da alhamdulillah parce que terikɛ kelen bɛ yen bi ale tɛ yan a bɛ Faransi ale de ye hakilina caman di yan filanan fɛnɛ o bɛ kɔfɛ olu de ye n dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ hali ni ko n b'a bila olu de bɛ na sigi k'an conseiller ni n taara n sigi so kɔnɔ ka kasi a bɛ tila ka n wele tuguni karisa a bɛ ɲɛ tellement que fune ne sɛgɛnna ne ye miiri kuma dɔ n yɛrɛ ko n ko n bɛ Ala fo k'a barika da quoi parce que fɛn mara n kɔnɔ Ala ma se ka n s'o la diɲɛ kɔnɔ n'i ye ko kɛ ne la dɔrɔn a banna ni ne ɲinɛna ka ban dɔrɔn a banna quoi n'i ye ko kɛ na n'a ye n tɔɔrɔ n b'a f'i ye a banna fana k'a fɔ ko karisa de ye nin kɛ ne la pour que ne kana se ka nin sɔrɔ ko kɔfɛ ne y'o ko sɔrɔ ko ne bɛ tila k'o tigi to yan non jamais o tɛ ne ka vie ye parce que a bɛ ne kunna i m'a faamu de quoi chaque fois ne b'a bila n kun de la a m'a faamu de quoi n'a kun y'a faamu a tɛ sɔn ka nin kɛ ne ka hakilina de ye nin ne tun bɛ bɔ n bɛ taa balani fɔyɔrɔ la n y'a daminɛ de yen fɔlɔ de bon n terikɛ min yɛrɛ kɛra sababu ye k'an don a la ko Buwa n b'a fɔ a ma ko Omo ale de ye don dɔ la an taara soirée kɛyɔrɔ la an ye dɔn kɛ an tora dɔn na ne ye n to dɔn de la ka mɔgɔw layɛlɛ n ma micro minɛ ka mɔgɔw layɛlɛ dɛ ka n to dɔn na ka mɔgɔw layɛlɛ tellement que mɔgɔw content na a don u nana ka na wariw yɛrɛ di ne ma ne bɔra n nana ko n ma karisa munna i tɛ comédie fara i bolo da la ne ko non ko ne kɔni ne dɔn kɔni n bɛ dɔn kɛ ka mɔgɔw layɛlɛ mais ka fɛn non non moi n tun bɛ se dɔn fɛnɛ na n tun bɛ dɔn kɛ n banna dɔn de ma mun y'i ban o ma bon o ma diya n ba ye ok n ba ko k'a tɛ dɔn fɛn y'o to yen n nana n terikɛ y'a essayer k'an bila ko n ka to ka mɔgɔw layɛlɛ n ka to ka fɛ ko n bɛ se donc n bɛ to ka taa n sigi mɔgɔw kɔrɔ ne n sigilen don n bɛ mɔgɔw layɛlɛ école la fana ne don min na ni grève kɛra ou bien ne u y'an labila don min na ko kalan tɛ yen o don n bɛna élèves fara ɲɔgɔn kan t'a sɔrɔ u bɛna kɛ k'an lakori n bɛ ka mɔgɔw layɛlɛ don dɔ la directeur delila ka na bɛn na n ja tigɛra ne yɛrɛ tun ye respond ye ja tigɛra ko respond ne ko oui ko ne nana ko mun de b'e bila jama korilen don i da la mun de la mun de b'i bolo ka d'u ma ne ye n jɔ ka n kunkolo siɲɛ a yɛlɛla quoi parce que a yɔrɔ ne bɛ ka siran a ɲɛ a yɛlɛla a y'a mɛn dɛ mais a bɛ fɛ k'a ta n da de o tiɲɛ yɛrɛ la n kan kun sigilen don baro de la a yɛlɛla ne ma ko di courage ko tagalen ɲɛfɛ n'i y'i jija école fɛ n'a diyar'i ye n'i tilala i bɛ se ka taa INA ou bien conservatoire la ne ko ok monsieur ko merci a ma foyi fɔ ne a ma foyi kɛ ne na a yɛlɛla ten a taara bon depuis o kuma
ne teriw bɛ yen nɔ u bɛ encourager a la n nana t'o la n bɛ taa balani fɔyɔrɔ la bon pour que n ka se ka jouer balani fɔyɔrɔ la c'est des problèmes o b'i lamunumunu ne mana taa balani fɔyɔrɔ la depuis u b'a la ko cɛ kelen ka don muso kelen ka don tuma min na yɔrɔ o y'a sɔrɔ jama ma se yen fɔlɔ maa ɲɛnamaw ma se yen depuis o tuma ne bɛ yen ne bɛ taa n sigi mais artiste wɛrɛw bɛ na u b'a fɔ karisa nana Funɛ nana karisa nana n'an fana k'an yɛrɛ yira mais depuis wagati jumɛn ne ma se yen fɔlɔ o tɛ basi o tɛ n tɔɔrɔ parce que n mako b'a la dɔrɔn n ka micro minɛ n b'a dɔn n bɛ se min na jamais o tɛ micro di yan ne nana n sigilen don chaise min kan n bɛ wuli ka bɔ yen o bɛ di artiste wɛrɛ ma o tɛ n tɔɔrɔ ji bɛ na a bɛ di artiste ma o tɛ n tɔɔrɔ mais ni n ko hali n bɛ ji min tuma dɔ c'est des problèmes n'an bɛ du dɔ kɛrɛfɛ n bɛ don yen nɔ n bɛ taa min n bɛ bɔ ka na jɔ ne nana u bɛ artiste bɛɛ lajɛ ɲɛ soirée bɛna ban tuma min na 0 heure o tuma de u bɛna fɔ ko ko tiɲɛ don k'an ka comédien dɔ bɛ yan nɔ k'an bɛna lajɛ o y'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ ka taa so ne dɔnnen tɛ jɔn bɛna jɔ ka ne lajɛ artiste dɔnnen bɛɛ jira jɔn bɛ jɔ ka ne lajɛ bɛɛ bɛ taa fo n'a kɛra minnu ka soirée bɛ yen ani minnu sigilen don k'u ka mɔgɔ kɔnɔ a banna olu de bɛ sigi ka ne lamɛn n bɛ tila tuma dɔw n bɛ na so a dɔw la yɛrɛ tɛ jouer yɛrɛ tuma dɔw n'u ye ne jɔlen yɛrɛ u bɛna ko DJ an tɛ fɛ ka i ka micro di nin ma an tɛ fɛ a ka jouer an ka kɛnɛ kɔnɔ n b'a mɛn n tulo la ne tɛ jouer tuma dɔw ni soirée banna jama bɛ na sira min fɛ ne bɛ munumunu de ka taa munumunu sira wɛrɛ fɛ pour que ka na so u delila ka ne bɔ ka ne to kɛnɛ kɔnɔ fana ni gabakuru ye dɔw delila ka ne bɔ ni pinɛ fɛnɛ tiɲɛna o ɲɛfɔli ma nɔgɔ u ye ne bɔ kɛnɛ kɔnɔ ne ka b'u ka kɛnɛ kɔnɔ nka a don minnu ka soirée tun bɛ yen musomanin minnu ka soirée tun bɛ yen olu de wulila ka kɛlɛ kɛ n nɔfɛ n k'u ma n ko ne tɛ kɛlɛ kɛ n ko ni fɛn fɛn kɛra ne la o ye ne yɛrɛ ka laɲini ye n ko ne nakun ye ka mɔgɔw layɛlɛ de ne nakun tɛ mɔgɔw dusukasili ye donc DJ ko k'a bɛ dimi n ko mɔgɔ si kana dimi n'u ye fɛn min kɛ ne na a bɛnna ne ma a diyara ne ye i b'a sɔrɔ Ala de y'a latigɛ ko nin kan ka kɛ ne la bi donc n y'o to yen ne nakun ye n ka baara de ye walayi n ko fo ni n dɛsɛra kuma de la kɛnɛ in kɔnɔ yan nɔ fo n'u ye n kumakan minɛ na ko sinon n'u ma se k'o minɛ na hali ni ne bɛ n sigi chaise de kɔnɔ ka mɔgɔw layɛlɛ ka taa so n ko ne b'o kɛ a don ne ye mɔgɔ layɛlɛ ne tilala denni fitinin dɔ nana a tɛ tɛmɛ nin kan a nana ka na boisson di ne ma a ba nana ka na wari di ne ma dɔ tun dalen don so o wulila ka bɔ so ka na k'ale ye ne kumakan mɛn ne ye kumakan min fɔ tellement que k'a diyara ye ko ne fana ka n sigi ale la ni kɛlɛ tɔ ko a bɛ ɲɛfɔ ne ye cɛ dɔ de y'o fɔ ne ko mɔgɔ kana kɛlɛ kɛ ne nɔfɛ i b'a sɔrɔ a kan ka kɛ tan de ne tɛmɛna n'o ye ne tun bɛ tagama ne ka babini a bɛ tigɛ de parce que a tɔ nana kɛ o nana fɔ n ba ɲɛna ani n ka lɛgise ɲɛna k'u kana sɔn ka n ka catiri kɛ ko mɔgɔlankolon baara don ko mɔgɔ tɛ sɔn k'i den di catiribɔla ma ko catiribɔla yɛrɛ tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye k'a laban cogo yɛrɛ tɛ ɲa ɲɛ kan bɛ fɔ ok n ba dimina n kɔrɔ n fa dimina n kɔrɔ olu ko ko n ka catiri dabila bon n tun bɛ to ka n bɛlɛn de k'a kɛ parce que n tɛ fɛ u ka dimi kɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ dugawu k'i ye n'olu dimina i kɔrɔ est-ce que i bɛ avancer voilà donc chaque fois n tun bɛ to ka n dogo k'a kɛ don min na ne yɛrɛ bɔra télé la Lexi ko k'ale ye ne ye télé la en tante dɔ de y'a fɔ a ye ne ko ne tɛ donc e y'i cɛ ko ayi ne ko ne tɛ ka ko bɛɛ fɔ n ko n tɛ ka diɲɛ kan bɛɛ fɔ ne ko ne tɛ don kelen ka n'a yira téléphone na tuguni n kɔrɔmuso cɛ de nana ka na téléphone la ka n'a yira Lexi la o y'a sɔrɔ n sigilen don dumuni na o yɔrɔ bɛɛ ye n tɛgɛ ko dɔrɔn ka n ka samara sen 2 don ka bɔ ayi e tɛ o n nana ɲininka aw bɔlen de don n nana tuguni u ye ɲininka n ko n tɛ aw bɔlen de don Fakuru tɛ ani Fakuru bɔlen de don ok an balimaw yɔrɔ o bɔra ka nin lamɛn sisan fo bɛɛ ka dɔn ko baara in tɛ mɔgɔ lankolon baara ye baara lankolon tɛ yen mɔgɔ lankolon de bɛ yen an y'o fɔ yɛlɛ o tɛ k'aw nɛgɛlɛ a t'an ka émission mani bɛ yan waati aw kana ɲinɛ k'aw abonné an ka chaîne YouTube la Mali Kunnafoni .tv tɔnɔ Fakuru ayiwa mɔgɔw ko ko ni muru dɔ b'i bolo k'i k'o f'u ɲɛna ko pour que u ka yɛlɛ dɛ k'an kana kɛnɛ in kuncɛ tantɔ fiyewu ayi a tɛ kuncɛ ok ayiwa sirifu kɔni kɔni mana ye kɛnɛ min kan ko nɛma de bɛ yen ok ayiwa kilimu bɛ yen o kilimu tɛ yen o ventilo bɛ yen o ventilo tɛ yen o nɛma bɛ yen ayi nɛma bɛ yen
mais jugu jamana in kɔnɔ bɛɛ kɔni bɛ belebele sa sirifukɛ don sa awɔ n ko ne sirifu di ayiwa bɛ fɛ ka ne foli bele ayi tɛ bɔ yen i i bɛ yen ayiwa an b'i bolo n'i ma so la n'i tora k'a fɔ ko tɔnɔ Hayidara i bɛ barajiba de sɔrɔ o la tɔnɔ Hayidara oh ayiwa an b'i bolo ok c'est toujours JFNC journaliste Fakuru qu'on par l'État donne les flashs d'information à vous. Bonsoir. L'année 2021, le 1er janvier 2021, tous les pays africains sont réunis de dire que écoutez, fait qu'à Fantaï, où il y a la blénie des guerres et de la maladie, Anteboro doit travailler normalement, attentivement et sans bigani. Tout, Fantan, tout. Le ministre qui était chargé des faux problèmes, les fausses infos et les faux rumeurs, c'est M. Bamedji Abedi Salimo Iromi Topito. Il est vraiment content aujourd'hui car il est devenu ministre chargé des va-et-vient et des affaires inutiles, manger, coucher et dormir, bavarder partout. Celui qui passe le journal aujourd'hui, c'est M. Fakourou dans les caméras, je ne sais pas, mais c'est un homme bien quand même. Merci et bonne soirée. journaliste subhanallah ne da ko yenda wa ki laje saw ay ne ba ne ngoni ma ben be information de di maw ali malik gele aka ne kuma la xaw mais kam wati maw mo fe kaba ma sur ya ñew journal voilà merci beaucoup non c'est très bien ça voilà mais Fakourou iti kanu magaw fo ite k'i ka duwawu k'an ye i ka duwawu kɛ an ka télé so ye a ka avancer ne yɛrɛ min bɛ animation na ayi dɔ ka fara tadi kan ka yɛlɛ ayiwa ni sera k'o kɛ o bɛ diya n ye dɛ. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Mina ayiwa caméraman k'aw ka fatiya minɛ dɛ. Sani n ka duwawu kɛ fɔlɔ n bɛ foli belebele n b'a kɛ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan minnu ye sirifukɛ dɛmɛ n b'u fo bilahi ka d'a kan 26 mars bi fa ayi ne Hayidara kanu tɛ sa c'est à dire ne bɛ duwawu min kɛ ani n bɛ fayida min di o bɛ minɛ de o de y'a to 26 mars bi fa bilahi funɛ c'est à dire n bɛ tile k'o fɔ maaw ye n ko min fɔ ne sirifukɛ ma u kan'o lajɛ bilahi maa si kana kɛlɛ kɛ ne sirifukɛ nɔfɛ n bɛ tile mun fɔ ka d'a kan min fɔ ne ma o bɛ dɔ fara ne ka dawula ni sanga de ka tariman faamu de wa n tɛ taa ka sɔrɔ n ma duwawu kɛ nka ne sirifukɛ dɛmɛbaa caman de bɛ sirifukɛ la n'a ma ɲɛ n'a ko k'a bɛ kuma dɔrɔn bilahi ni m'u fo u bɛ jigin na ka d'a kan n yɛrɛ de bɛ yen n'o ye Iba yɛrɛ n denkɛ ye n dɛmɛ kojugu n denmuso bɛ yen n'o ye Balakisa Hayidara ale ye n dɛmɛ kojugu Fatumata Bari o fana ye n den ye c'est à dire ne den ka ca kojugu sirifu den ka ca aw ye jama mɔgɔw ye tariman faamu de an b'a daminɛ Mali kɔnɔ ka taa Côte d'Ivoire ka taa Burkina ka taa Sénégal fo Faransi kɔnɔna la bilahi ni ko n bɛ foli kɛ yan bi sini m'an sɔrɔ a la nka n t'o kɛ minnu ye n dɛmɛ Ala k'u sara minnu ye n dɛmɛ Ala k'u n'u sara funɛ bɛ duwawu belebele k'i ye sirifukɛ ma deli ka duwawu kɛ k'a binna i la sirifu duwawu tɛ bin sa funɛ bɛ fɛn min kɔ baara in kɔnɔna la e yɛrɛ k'u de b'a dɔn nka n bɛ duwawu k'i ye fɛn min n'i b'a ɲini baara in kɔnɔ Ala k'a nɔgɔya i ye funɛ bɛ fɛn min ɲini baara in kɔnɔ yarabi Ala k'a nɔgɔya i ye funɛ i yɛrɛ sigilen tɛ ni fɛn min ye baara in kɔnɔna la Ala k'a da n'i ma funɛ émission in Ala k'a taa ɲɛ émission in Ala k'a taa ɲɛ sababu belebele de bɛ Ala bolo Ala k'o ka aw ye yan téléso in Ala k'a taa ɲɛ yarabi téléso in Ala k'a taa ɲɛ n'a bɛ ɲɛfɛ yarabi Ala k'a bila sanni dugu cɛ ni maa ko k'a b'i gula la yarabi Ala k'a juru tigɛ n'o ye ka cun n'a ye ka yɛlɛ n'a ye tuguni funɛ n bɛ duwawu laban min kɛ maaw ye o de ye jamana in jamana ye Ala k'a basigi jamana ye Ala k'a basigi Ala ka hɛrɛ kɛ jamana ye Ala ka sababu ɲuman kɛ jamana ye jamanaw jugu yarabi Ala k'a ɲina ka sunɔgɔ araye sanfɛ o y'a sɔrɔ tɛrɛ bɛ nali jamana in jugu yarabi Ala k'a minɛ suguba kɔnɔ suɲɛni na jamana in jugu yarabi Ala k'a lafiyali kɛ Gabriel Touré ye sa ne ko k'a bɛ lafiya kojugu dɔrɔn an ka sin ka taa kaburu don na
o kuma bi walanda nda janya ina shara la kutubati wa fi wa ta'ada ina shara la kutubatu wa duda arabu khadu ndeni ngoro fa men ala ya ba nyoko wara ma men ngoro dima non non ni ay daray subhanallah sigatala de agra ne ra ko ngay dara era sikle me o kuma ka ibi feka mbwala sa ay mi boala sa ay dara okay fakuru ibi kanu mbaga ufo wallahi men kanu mbaga bela jeli fo tiani muso demseni makoroba d'accord wallahi krengere ni ala burkina ami wallahi ntinyi nako be burkina ami fo ka papa Diallo mbale fo flage jema wallahi le de we to ko fo ko fakuru ni ko mila ni be ka hamin ko na fo en mbake foli belebele ba be bolo yan fa sigi yoro wallahi Alassane Palestri anga foli belebele baye ani aw yere krengere ni ala fune anga foli biye mais ni matuka ne bunya ala sago isago aywa me dai aucun problème dans la merci beaucoup. Okay, Merci beaucoup. C'est la fin de l'émission. Bye bye.